nit may masoro nege nyamugan da farani miniti bisabay bangoni jangne bula shirifula duba kono anga fulini wali mando be awye awmun be lajal wala sakuna funu be soro malikun ka ani janfa raw kun ka ni akma seli alislambe ademe to ansaru be la dala tashibla wajulu kene belebele mu sigi ba madani aidara tola o kene sigira singa ka beni araba doy anyana mayara mali islamé o ka jakulu ba au conseil islamique amanyama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama islamé admeton ansaru nyajoro ankram rasid Chérif Ousmane Madani Aidara fe akene ka Chérif la jabaran so tola samaira sanu buya Koulibaly Abdoulaye Sogodougou ani Baba Keita tumé kuma kan be lase kramom sa fomba fe Silama de Meto Fédération Ansardine Internationale Fadi Twande Unu Kanuba Mali kono kerengere nyana Bamako na lamini ubora ka kyaya ka nyonzoro bangoni jangene bugu ndulati kena tirense yeda Chérif Ousmane Madani Aidara ka sangani Silama de Meto Fédération Ansardine Internationale Fadi unyema yasoka weleye shuba nyana mayalila sumi misigi singa ka keta shiblaye ka nyashi chokoroba sanu mamo yebe ka bo min horama numo bi akama gonyedi asayeda Chérif Ousmane Madani Aidara Mohamed El Madani Aidara ba Madani Mali Silamu kanyama ba bange ba nyumandu daba maka wele sirami mo sawosa ninda shibla kene babi sigi singa aye minu nyenyo nzoro kene kona Silama ula uyajira ukala selila kafu kene ini sigili kaka kasabu kene du mimi kena kanujira Silama ula nema nikisi baye ana bokulu sanumau ngabe Silama fene masurunya alala upma kwa kaka Silama beka iga kera na bona ukanu jangu ni kene sigira singa ko nyana maya ni wajuli kene baye dawra tiseka ye oroni ni sodiate ka kera na suma uddo ningo kanu jira farifoni ni limaniya dafale kono anyeminu nasumuzumu ngena kono uyajira kafo asababu nyumate mawere yide Mali Silama to nga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyama Mali Silama dina nyama ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama Silama de Meto Ansaru nyajoyoro asejada Chérif Ousmane Madani Aidara na kademaya ningene ba minzigira singa na Silama ufaranyonga kabobo mako analamini Silama de Meto Ansaru wajuli kala bawu yenyo mvale nidakurunya sanuma unye ba Madani Aidara ka ala mahinenala akanyana maya kono baraba uminu ngerafe halika ada kibulo bo ide la dengeni ngeli kubla ala la soro sraka nile maniya dafalete o kariya soro mandi wajule kala bawye nyom vale ni o sheria ka unjamanye usoro la kabonya masekinge kanyashin sirifila dima ya bela jelemo usira ka sira imatama olu minu njurula barabita kunje pamiza no ela daye Mali Silama tonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyama Mali Silama dina nyama uka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama Silama de Meto Ansaru nyajoyoro asayada Chérif Ousmane Madani Aidara kene la soro niso diani farifuni be fabela jelela ka beni 0 wari sisi diye kabini dundala jama farifuni nebe ka bisimila bani mununza loke ka fuli blanda ba bela jelela ninga soro ka bisimila minesi yorola akada kurunyawla ayaka ni sodi yajira kasanga ni kene nyi dowrete ni kanute akara moko min zababula naye alala soro siramine katashibla kene sigi singa kanyashi ofene ka chokoro banyumamu kadonga fo nyakamanga ke femba fufu nona nganyakanga ka ke asamambadila Mohamed El Madani Aidara ba Madani tokola kene ba bani yaka ni sodi yajira usigili la singa chokoro basanuma ba Madani yere kanyana maya kono chesiri umino ngume ala dinet lalila adamadenya kalalila bani yidadu odawla ninga soroka kena kunje ni Silama ya donga laidu woro bayatul islamiyya taliye ma ba defe alibi ameto tasibla kene belebele nka musigira ala mahinana ba Madani Aidara togola halislamé bora jien fambela jelen fe ka nyon soro akene ka anga yinin galaw ye uka kuma galamani ntangu dawla anga nyima daw fe Ramadan ay no nyima bla no munu tsega tunu fuka jien wuli bara munu na yake
tɛ se ka tunu fo ka dugukolo meleke mɔgɔ min kun do hɔrɔn kun do a kun bɛ siran Ala ɲɛ ladiri kun do a kun bɛ hinɛ a ka diinɛ kun b'a bolo Ala sɔnna fana ani minnu jɛra u bɛɛ y'a tɔgɔ ɲumanw fɔ minnu n'a jɛra jɛ kɔnɔ mɔgɔ de bɛ mɔgɔ dɔn ka kuma i kan ani mɔgɔ minnu jɛra u ma tigɛra u ma foyi fɔ a ka ɲuman kan ni ɲuman tɛ jɛ kɔnɔ o ma kɛ anw ɲɛna ten nka minnu kɛra anw ɲɛna n'an bɛ se k'o seereya a ye den belebele bange ka di diɲɛ mɔgɔ ma o den n'o ye Seri Usumani Madani Hayidara bɛɛ ɲɛ b'o la bi i y'a ye jogo ɲumanw baara ladamu ninnu a bɔra fa ɲuman de la a bɔra ladamuba de la a fana y'o sira kelen de minɛ ka kuma diɲɛ fɛ adamaden kan ka ladabu ka jogo ɲuman kira silamɛya bɛ sɔrɔ ka na far'o kan a yɛrɛ ye duloki bɔ ka mɔgɔ bila o sira kan ka tila k'o baara a yɛrɛ an y'o y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ la ka tila k'o ye a ka denbaya la ka tila k'o ye a ka jɛɲɔgɔnw na depuis a ye wajulu daminɛ fo ka se an sigiyɔrɔ ma a cɛsirilen bɛ jogoko de la silamɛya in tɛ taa jogoko kɔ maaya tɛ taa jogo ɲumanya kɔ wa o de ɲɔgɔn tɛ o de yera cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba y'ale mara u kan wa fana nana o sira kelen minɛ k'o fara ka diinɛ lase kan vraiment an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la Ala ka yafa ma Ala ka dayɔrɔ suma min b'an bolo Ala ka si janɛ kɛnɛ d'a ma n'o Seri Usumani Madani Hayidara sababu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sababu kunkolo n'a bɛ fɔ a ma ko abul asbab o de ye bi ye diɲɛ na fɛn o fɛn sera mɔgɔ ma hɛrɛ la sababu dɔ de ye o se i ma diɲɛlatigɛ bilama ye kisi min sɔrɔ ka jamanaw kisi ka silamɛya kisi ka siyaw kisi ka fanw kisi ka kɛlɛ kuraw ban ka hɛrɛ kuraw dayɛlɛ ni Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara ye n'a fɔra ko o fa min ye o kɛ a ye ka nin kɛ an ye ko o bangeni walima o fatuli don de kɛra le 26 février 1976 je pense n'a fɔra ko o de ye bi ye n'i ye jama jɛrɛlen i b'a dɔn ko barakadali kɛnɛ don waliɲumandɔn kɛnɛ don hali sɛ n'i ye dumuni d'a ma n'a tilala dumuni na a b'a da jɔsi duguma a bɛ dugumakolo fɔ ko min ye ne jegu fa e don i barika o de y'a kun ye o maintenant an bɛ barakadali kɛnɛ de kan ni ɲininka na jaabi fila t'o la Bamadani ye hɛrɛ min kɛ dunuya ye an farala ɲɔgɔn kan an bɔra Burkina ka na an bɛ nana waleɲumandɔnni de kɛ Bamadani ye k'a fɔ k'a barikada ko a ka ɲɛnamaya waatini min n'a ye o jɔ sen kan ko o ye waati ba ɲɛ an ye o ye nafa ɲɛ an ye an b'a fɔ bi k'a fɔ sini k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ a kɔfɛ k'a fɔ an denbaya ye n'o wulila kana min n'an y'a sɔrɔ k'o sɔrɔ a la k'o bila alasara ɲuman kan min ka kaari y'o se an ma Bamadani Hayidara don donc ani waleɲumandɔn ka kan o la dɔrɔn an b'a ɲini Ala fɛ a ka hinɛ an na ka makari a la an bɛ baara o baara kɛra ɲumanw na Ala k'a niyɔrɔ tigɛ a la a ye ŋaniya ɲuman min siri diɲɛ ye Ala k'a kɛ tiɲɛ ye Ala ka diɲɛ kuru bɛɛ yɛlɛma k'a bila hakili ɲuman kan a ye a kɔfɛ Sherif Usumani Madani Hayidara yɛrɛ Ala ka balo ɲuman di a ma ka don ani jugu cɛ Ala kana an k'a jugu ye Ala ka an ɲɛ suma Ala kana an labila Ala kana to an ka ɲɔgɔn labila Ala k'an laban ɲɛ o la nin kɛnɛ nin sigili ani nin sigibaw ni an ka cɛkɔrɔbaw si k'u ɲininka u bɛ min fɔ ko gasi ma a kɛbaw sɔrɔ kɛnɛ dɔ bɛ yen n'i y'a sigi ni kɛnɛ sigi kun n'a ma ɲɛ mɔgɔw b'a fɔ gasi y'i sɔrɔ mais kɛnɛ dɔ bɛ yen n'a ɲɛna ka ban a bɛ fɔ ko gasi m'o sɔrɔ donc nin kɛnɛ in kɛra a sigibaw n'a kɛbaw an b'a fɔ ma ko gasi m'o sɔrɔ o la wudu international tɔgɔ la dakuruɲɛ kelen min bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ o ye k'a yira k'a fɔ an bɛ cɛkɔrɔba min ka kɛnɛ kan n'o ye Bamadani ye donc adamaden da bɛ dɔgɔya ka fɔli kɛ cɛkɔrɔba in ka ko la i mana kuma cogo o cogo Bamadani kan i bɛ fitinin de fɔ a la k'a tɔ caman to yen Bamadani a ye jeli min kɛ min tun b'a kɔnɔ an y'o dɔn tuma min ni bange kɛra o de kosɔn a fɔra adamaden tuma dɔ je ko jeli ye hikima de ye an y'a dɔn Bamadani ka jeli a kɛra hikima ye a kɛra ko dɔ ye a kɛra nafa ye ka a yira k'a fɔ Ala an bɛ min ɲini fɛ cɛkɔrɔba in taara ka hɛrɛ min to an bolo n'an ko bi n ko an b'a bɛɛ fɔ da bɛ dɔgɔya diɲɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ bi a bɔra mun na Bamadani m'a fɔ mais fɛn min bɔra a la o de kɛra sababu ye ka diɲɛ bila arayi kan o b'a yira k'a fɔ a ye je min kɛ o nafa de kɛra Sheikh Sherif Usumani Madani Hayidara ye Hayidara fana ka adamadenya a daminɛna cogo min na ko jan tɛ waati janw tɛ mais a daminɛ ni bi mun bɔra a kɔnɔ k'i kɛlɛ cogo bɛɛ la ka tila k'a fɔ ni e tɛ fana mɔgɔ tɛ yen Ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye
o tuma hali ni mɔgɔ min ma ɲɛnamaya kɛ ni ba madani nka n'i ka ɲɛnamaya kɛ ni Sherif Usman Madani Haidara i b'a dɔn k'a fɔ ba madani tun bɛ cogo min na i b'a dɔn bi na karamɔgɔ bɛɛ ka wasa ni kunnawolo sɔrɔ a sɔrɔ jɔn fɛ Haidara o Haidara bɔra cɛba min na o ka kɛnɛ kan ka sigi o ye wajibi de ye donc anw nisɔn ka di bi an fari bi foni k'a ɲɛ ba madani ka kɛnɛ kan ka tila k'a ye fana Ala subhanahu wa ta'ala a ye mun fɔ an ye an sera k'o minɛ i bɛ se ka kuma dɔ minɛ karamɔgɔ dɔw bolo mais n y'a minɛ Serifukɛ bolo o fana ye waso dɔ de ye an ka diinɛ a tayɔrɔ ɲɛna k'a sababu k'a bɔra Serifukɛ min da n'o ye kira mɔlen ye a ma Ala janfa tile kelen a ma janfa semaine kelen wa a ye kuma baara daminɛ ni fɛn min ye hali sini a b'a kan. An bɛ Ala fo ka Ala barika da an karamɔgɔ bɔra min na n'o ye ba madani ye ka jɛ i denkɛ kelen kɔ k'a ta ka di Ala ma ko a ka taa Ala ta kɛ jɛra kɔ an b'a ɲini masa Ramani fɛnɛ a ye den di ba madani ma diɲɛ bɛɛ ma den mun ɲɔgɔnna sɔrɔ dɛ Ala y'o de di ba madani ma ba madani a ye ko kɛ amisaro ye fo ka taa fɔ k'an fɛnɛ dara dugukolo la don min na fɛn min ti bɔ an kɔnɔ ba madani an b'a ɲini masa Ramani fɛ ya Rabbi ya Allahu nin kɛnɛ kan bi wajibi tɛmɛna cogo min na ba madani ye ka duwawu k'a ye karamɔgɔ a y'a ta k'a di Ala ma cogo min na a bɛɛ de ɲɛfɔra nin kɛnɛ kan bi ya Rabbi ya Allahu an b'a ɲini masa Ramani fɛ Ala ka hinɛ ba madani na Ala ka yafa ma Ala ka yen kusa ma yani Ala ka dali nɔgɔya ya Rabbi ya Allah ka limaniya di anw yɛrɛ ma k'a ɲini Alahu Taala fɛ mɔgɔ sen sera nin kɛnɛ kan yan nɔ ya Rabbi Ala ka kɛ ba madani nin ba san kama mɔgɔ si den kelen kana bɔ ni hami ye nin kɛnɛ kan yan nɔ Ala ka kɛ nin cɛkɔrɔba in kama hami min bɛ fɛn fɛn la Ala k'a bɛɛ dilan nin cɛkɔrɔba in kama karamɔgɔ yɛrɛ ya Rabbi Allah ka denbaya si jan kɛnɛ Ala ka d'u ma amina ko dugulen ni kɛnɛ kan da ya Rabbi Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina rabi Ala ka bada dali nɔgɔya ba madani Haidara ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen walasa ka se ka sunkalo nɔgɔya dɛsɛbagatɔw bolo an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina dɔ ta n'o de ye ka balo sɔngɔ bin kosɛbɛ u ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la o baara nundenw kɛra ka bɛn ni alamisa don février kalo tile 26 sigida 5nan dolanci kɛnɛba kan kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinin don kɛnɛyako kunkanko ɲɛnabɔli ma ani sigida 5nan maire Amadou Ouattara kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Amadou Kamara ani Boubacar Traoré tun bɛ yen nɔ. Ni hakilina min filɛ nin ye n'an b'a wele ko opération de vente à prix social ni a bɛ tali kɛ dɛmɛ ani dɛmɛna ka ɲɛsin malidenw ma minnu ka sɔrɔ ti labɔliba kɛ yaasa u ye se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni sunkaloba in hukumu kɔnɔna na ka balo sɔrɔ sɔngɔ la min tɛ kɛ u ma degun ye ni a hakilina bɔra furancɛrɛ fanga ɲɛmaaw la. Bɛ jamanakuntigi fo ni hakili ɲuman b'a la parce que jamana ɲɛmɔgɔ de ni hakilina sɔrɔ k'a fɔ bon o bɛ deli ka suma di mɔgɔw ma fu mais ni sen ta tɛ fu ye ni sen ta ye ka a sɔngɔ bi ka dɔ bɔ a la pour que minnu bɛ sɔrɔ b'u bolo dɔɔni mais a tɛ labɔli kɛ o ka se ka malo ni tulu ni sukaro sɔrɔ sɔngɔ duman na mun b'u permettre o ka se ka sunkalo latɛmɛ n'a ye a bɛ fɔ a ma ko sunkalo solidarité bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ kalo barikaman de kɔnɔ awɔ n'i ye mɔgɔw dɛmɛ a kɔnɔ a ka ca Ala fɛ baraji caman de b'a la donc o baraji k'o k'an ka jamanakuntigi ye a n'a ka ministres ye ayiwa a kɛra an ka commune kɔnɔ an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que commune caman de bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ bon n'a fɔra ko ka na lancement kɛ commune 5 kɔnɔ o y'an ma koba de ye. maa minnu garisɛgɛ donna ni dɛmɛ ninnu na u nisɔndiyalen foli ni barikada ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sanga n'u ka nin waleya ɲumanba in ye min bɛ tali kɛ dɛmɛ na ka ɲɛsin u ma. Setigi Ala deli Ala ka faama ninnu Ala k'u fanga se Ala k'u fanga se Ala ka jamana ɲɛma jɔ n bɛ an ka dugutigi fo ka tila ka monsieur le maire fo ka développement social fo u ka direction ba ne bɛ setigi Ala barikada ni développement social ye Ala k'aw sara aw sababu de y'anw tɔgɔ sɛbɛn n'o tɛ anw tɛ bɔ ni kalama yɛrɛ ka taa anw ta fɔ duguma fantanw ta duguma cɛsabagatɔ musow ta duguma an bɛ Ala de deli Ala ka ni ɲɔgɔn kɛli caya. Vraiment
commissaire Ndoudou Matanda an b'a fɔ mɔgɔ min bɛ balo di mɔgɔ ma an filɛ gɛlɛya nin wagati min na ka a da nɔgɔya non vraiment an ka foli bɛ gouvernement ye général Assimi Goïta a n'a ka gouvernement foli b'aw ye mɔgɔ min hakili bɛ a ka jamana kɔnɔdenw na baloko la surtout an bɛ wagati min na vraiment foli kan ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye. Ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ baloku ani dunkafa sabatili ma Mali jamana kɔnɔ ni olu de kɛra nin baara in carinbaga ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na u ka kɔrɔfɔw senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko baara in ko a bɛ ɲɛsin maa 5000 kunkanfɛn ma Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa u bɛɛ lajɛlen se ka balo sɔrɔ sɔngɔ diman na. N bɛ Ala fɔ k'a wale ɲɔgɔn dɔn an bɛ waati min na n'o ye sunkalo ye o ye silamɛw ka waati barikama ye kalo min don a fɔra anw ka kira de ma k'a fɔ a ka waati bɛɛ lajɛlen ye sɔnnikɛ waatiw ye mais kɛrɛnkɛrɛnna sunkalo la o y'a canga ni fiɲɛ sumalen ye min bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ i niyɔrɔ sɔrɔ a la anw ka faamaw nin waati in na n'u y'a lajɛ k'a fɔ kalo kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ silamɛw bolo o kalo kɛrɛnkɛrɛnnen na o fana bɛ lancement kɛ ka nɔgɔya don adamadenw ka sɔrɔ la lancement ye nasɔn 2 ye min n'a y'a sɔrɔ sɔnni bɛ di mɔgɔw ma ka u sɔn Ala kama ni sara t'a la foyi t'a la o ye kelen ye fani wɛrɛ fana b'o fana kɔfɛ ka fɛnw da nɔgɔya mɔgɔw ye an tun b'o cérémonie de la ka dayɛlɛma ka jigin jusqu'à 50% ni 100 don k'a kɛ 50 ye k'a di population ma. Hakilina in n'a sigira sen kan jamana ɲɛmaw fɛ a kun ti dɔwɛrɛ yaasa ka balo feere sɔngɔ la malidenw ma min tɛ k'u ma gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu garisɛgɛ ma don balo bɛ ta ka di maa minnu ma fi sabilila ye yaasa olu fana se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na nin wagati gɛlɛma ninnu na. Donc n y'a fɔ an bɛ Ala fo ale min ye bi donba in yira n'a ka ɲinana sunkalo fana yira an na an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo k'a daminɛ président de la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka premier ministre fo n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye an bɛɛ y'a ye juma tɛmɛnen ale ye sunkalo solidarité ye lancement kɛ sunkalo solidarité ye ɲinan y'a édition 3nan de ye a dabɔlen tɛ dɔwɛrɛ kama a dabɔlen de don malidenw bɛɛ ka jɛ Mali ye hinɛ dugu de ye o sunkalo mana se an bɛɛ b'a dɔn sunkalo ye musaka kalo de sunkalo dépenses ka ca balo bɛ di dɔw ma fu olu tɛ dɔrɔmɛ bɔ mais bi ye min ye nin ye a bɛ fɔ prima prix subventionné comme i b'a sɔrɔ sugu la da min na a bɛ tilan 2 i b'a sɔrɔ o da de la a tɛ di kun fɛ baaraw de bɛ kɛ développement social fɛ n'an b'a fɔ min ma registre social unifié pour que k'a lajɛ mɔgɔ minnu dɔɔnin b'u bolo u bɛ sɔrɔ dɔɔnin kɛ mais a t'u permet k'a san sugu la o hakɛya la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko baara kofɔlen ni ɲinanta na k'a san 3 ye n'a bi don ɲɔgɔn dɛmɛ hokumu kɔnɔna na a baaraw nun donna ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ baloko ni dunkafa sabatili ma ale ni ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni den kɛrɛfɛ kɛlɛli ma Mali jamana kɔnɔ ka bɛn Alamusa février kalo tile 26 san 2026 Bamakɔ sigida 5nan na baara in na walankata Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo minnu jama ka ca kosɛbɛ a na ɲɛsin du 5000 n'a kunkanfɛn ma Mali kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ ni balo dili ale ni munumunu salon ni wɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na. Sunkalo ye hinɛ ɲɔgɔnna kalo ye o hukumu de kɔnɔna la association APEC ɲɛmaw ye foire Ramadan magique hakilina sigi sen kan o mun bɛ ka kɛ 26 mars stade du 26 mars da la a kun de walasa sunnaw bɛ se k'u sun tigɛ ani seliw ni wajuliw bɛ se ka kɛ dulanciw farikolo ɲɛnajɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ a kɛnɛ kan maaw bɛ se ka u ka sanuw fana kɛ sunkalo wagati kɔnɔna la an ka ɲɛmada sɔrɔlen. Ok, hakilina in bɔra association APEC la APEC n'o ye association ye mun ni a bɛ commune 6 la mais n'a bɛ fɛn kɛ Bamakɔ fɛ a bɛ activité kɛ Mali fan bɛɛ donc association u ka baara ye ka baara kɛ domaine caman na o domaine na mun ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ka banbanwale min bɛ yen n'o ye ka taga ka ji ta ka taa kɔfɛ ko o kɛlɛ ani ka ɲa denmisɛnkulu minnu bɛ gɛlɛyaw la o gɛlɛya dɔw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw ka école ko bɛ problème na u b'olu dɛmɛ dɔwɛrɛw fana bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ gɛlɛya wɛrɛw la ka dɛmɛ don o denmisɛnninw ye bon o kɔfɛ sunkalo cadre kana o association u nana bi
kana sugu sigi sugu mina mun b'a permettre mun ye feerekɛla o bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na parce que i b'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen ka wuli ka taa suguba la ka wuli ka t'u ka sugu la a ka gɛlɛn mais ni sugu bɛ yen sugu mun ka gɛrɛ u la o bɛ se k'u permettre u bɛ n'o sugu la ka na sanni kɛ a daminɛna nin y'a tile damadɔ ye depuis sunkalo daminɛna caman yɛrɛ bɛ u ye feereli caman k'a kɔnɔ ka ban wa halisa mɔgɔw bɛ ka na sugu in na u bɛ ka na ɲɛɲini sugu bɛ stade du 26 mars da la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na donc o cadre kɔnɔ bi in na sugu in dayɛlɛla ka bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye mun na mɔgɔw bɛ se ka na u b'u ka sanni kɛ wa u bɛ se ka nafa sɔrɔ wa o fana t'a la belebeleba ye mun yɛrɛ ye ko in na belebeleba ye sugu in kɔnɔ association a décidé bi ka sunakari di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ n'i tɛmɛtɔ don i n'a fɔ mɔgɔw bɛ yen sugu bɛ tigɛ ka mɔgɔ dɔw to circulation na donc u tɛmɛtɔ b'a ye k'a fɔ ko sugu bɛ yan u bɛ se ka don u bɛ se ka n'u ka ji min u b'u ka tamaro dun u bɛ se ka suntigɛw dun u bɛ se k'u ka seliw kɛ donc a kɛr'o kama walasa mɔgɔw ka se ka na u tɛmɛtɔ mɔgɔw ka se ka ɲa a n'o yɛrɛ tɛ fana a se tɛ minnu ye ala m'a se kɛ minnu ye kuma bɛɛ ka se ka sunakari sɔrɔ ka dun ka sunakari ɲini olu ye bi in na bi ye suntigɛ tile fɔlɔ ye parce que bi de sugu yɛrɛ lancera i n'a fɔ k'a lancer kosɛbɛ sinon depuis sunkalo daminɛna baaraw bɛ ka kɛ mun ye k'a fɔ ko ka standw sigi olu bɛ yan partenaire wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ a fɔra cogo min na partenaire minnu ye farikolo ɲɛnajɛ fɛnw ye anw yɛrɛ b'o la donc o cadre kɔnɔ fɛn caman bɛ yen suntigɛ fɔlɔ ye bi ye mais événement bɛɛ bɛna daminɛ k'a fɔ k'a daminɛna jama ka bɔ a kalama o bɛ ka kɛ bi sinon a caman daminɛna yanni bi cɛ sugu in programme ye mun ye a bɛ daminɛ depuis nɛgɛ kanɲɛ 9 sɔgɔmada ɲɛgɛ kanɲɛ 9 ni a fɛn kɛra sugu bɛ dayɛlɛ mɔgɔw bɛna u b'u ka sanni ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ donc o temps kɔnɔ misiri bɛ yan seliw bɛ kɛ misiriw la ni mɔgɔ bɛ fɛ ka na seli heure o heure mɔgɔw bɛ na seliw bɛ kɛ wajuliw bɛ kɛ yan n'an sera nɛgɛ kanɲɛ 16 ma fana wajuliw bɛ kɛ ka silamɛya ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye sunkalo kɔnɔ silamɛ kan ka jogo jumɛn ta adamaden yɛrɛ en général silamɛ yɛrɛ tɛ adamaden kan ka jogo jumɛn ta pour que k'i ka adamadenya la sabati ka ɲa donc kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛ kan ka jogo jumɛnw ta sunkalo kɔnɔ hali ni sunkalo kɔnɔna tɛ donc mɔgɔw bɛ ɲini yan minnu bɛna silamɛya ɲɛfɔ ka wajuliw kɛ ka fɛnw kɛ n'o fana bɔra yen maintenant mun ye ni suntigɛ sera sa sun bɛ tigɛ ni sun tigɛra seliw bɛ kɛ o seliw kɔfɛ maintenant an bɛna sport ni jeux vidéo fana kɛ tuguni an ka karamɔgɔ musa fan b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn Senegal minisiri ɲɛma Ousmane Sonko laseli min kɛra wasadenw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni février kalo tile 24 ye jamana maracogo kunga pastefu fanga fɛ Ousmane Sonko laseli lɔ a y'a jira k'a fɔ min ye diɲɛseleke naani warisoba ka juruko ta fa ye a kana kɛ farafina jamana si de ɲɛna k'a fɔ wari n'an bɛ i yiriwali de kama k'a dabɔ mɛ ka fiɲɛ de tigɛ farafina la ko farafina mago bɛ fɛn min na bi san 20 ka taa se san 30 ɲɔgɔn na ma o ka jɔ a ye jurumanintigiw fɛ diɲɛseleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o fiɲɛbɔda min bɛ di farafina ma farafina b'i yɛrɛ yiriwa o furanjɛ kɔnɔ Ousmane Sonko wasadenw ɲɛkɔrɔ Senegal faba la Dakar a y'a jira k'a fɔ kɔsa in na a ye bɔli min kɛ Éthiopie duguba la Addis Abeba farafinatɔma Union africaine ka lajɛ kɛnɛ kan ko ni Amérique jamana ma hakili juru cani ne dɔ ye baro kɛ wariko labarali ɲɛdɔ bɛ min na ko Jeffrey Sech ko y'i ɲɛ jɔ a ɲɛna ka kuma dɔ fɔ a ye ko kuma in jɔra hakili fɛ ko bawo Amérique jamana ma hakili juru cani ne wariko labarali na sira fɛ Jeffrey Sech a ko ale Ousmane Sonko mo a kɛmɛ ka donse min da a ka jamana kɔnɔ bi ani diɲɛseleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI cɛ donse tɛ tɛmɛ a kan ko bawo n'a tɛ min kalama o ye de k'a fɔ diɲɛseleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI a dabɔn tɛ a yiriwali kama farafina dɛ u ka sira si tɛ aw ka yiriwali la farafina FMI mago bɛ min na o y'a ka to fandanya kɔtigɛbalini kɔnɔ wa a ka kolo a ka fandanya kɔnɔ u bolo i n'a fɔ cikɛmisi bɛ kolo nzaridaba la cogo min ko Jeffrey Sech kɛlen k'i ɲɛjɔ ɲɛna k'o fɔ a ye Éthiopie duguba la Addis Abeba farafinatɔma Union africaine ka lajɛ senfɛ ko kuma in jɔra hakili fɛ ko wa n'i y'ale Ousmane Sonko ɲininka a b'a fɔ farafina jamanaw mago tɛ k'a fɔ juru minnu donna u la ni gɔrɔkɔ juru don o ka sidɔn fana yafa ka kɛ juru ninnu kɔ diɲɛseleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI fɛ dɛ wa o yafa bɛ k'a kɔ cogo min nɔ o fɛnɛ tɛ bɔ farafindenw ye u kɛtɔ ka jira k'u yafara u b'a diyagoya i ka k'i ka wari sara k'a don i yɛrɛ ka jamana joli dafɛ sira wɛrɛ latun sira min tɛ kuma dɔw la fana jamana ka ɲɛtaa sira ye u ko ma ko restructuration ko farafina mago t'o la
farafina mago bɛ san 20 san 30 ɲɔgɔn na de ka di a ma a k'i ɲɛsin a yɛrɛ ma ni sɔrɔw ye sɔrɔw minnu bɛ a ka jamana kɔnɔ. Usman Sonko ko n'o kɛra farafina jamanaw ye k'u na bɔ nɔgɔ la. A ko bi farafina jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u jɔ jɔyɔrɔ min na o ye ka baara de kɛ min bɛ se ka to sɔrɔ bɛ se ka yiriwa a jamanaw kɔnɔ ni u ka jamanaw nafa sɔrɔ sira ye. A ko fɛn fila dama n'i y'o ta farafina o bɛ se ka jamana yiriwa jɔliw minnu bɛ kɛ ani kalanko nasira. A ko bi a ka ka farafina jamana ɲɛmaa dɔw de ka fara ɲɔgɔn kan minnu digɛn bɛ a ka k'a fɔ farafina ka bɔ nɔgɔ la tɛ se ka kɛ cogo si la ni farafina min jigi don a denw yɛrɛw la. A ko n'o farafina jamana ɲɛmaa hakɛ dɔ sera ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛkun minɛ ko a ma se farafina jamana 55 ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka makɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan bawo kan tɛ bɔ a nɔ na. Nka minnu nangani an bɛ farafina ɲɛmɔgɔw la ni olu ye damadɔ bɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛkun minɛ tɔw b'u sɔrɔ yen. A ko wa o maa damadɔniw minnu kan ka ɲɛkun minɛ farafina jamana ɲɛmɔgɔw la ko Senegali jamana ɲɛmɔgɔw kan ka sɔrɔ olu cɛla ka sabu kɛ kabini u nana fanga na Senegali jamana kunna Pastefu u y'u ɲɛsin fɛn min mɔ bɛɛ ɲɛ b'o la mara kɛcogo ɲuman dongojuguya kɛlɛli o de nana bange Senegali jamana ka juru dogolenw na jamana ɲɛmaa kɔrɔ nɔna n'o ye Macky Sall ye o juru nanen filɛ nin ye kɛ olu sennaŋwɛni ye u ni jɛnseregina ni warisoba Fonds monétaire international FMI cɛ ko kuma u naka ye min ye ni o ye mara kɛcogo ɲuman ni yuruku kɛlɛli ye Senegali jamana kunna u bi to o ka inga wa ka ka farafina jamanaw fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali ni bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ minnu ni minnu bɛ hakilina kelen na ka dɔn k'a fɔ farafina ka yiriwa sirimɛ farafindenw yɛrɛw de la o jamana ɲɛmaa damadɔw ma na se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛkun minɛ tɔw na u sɔrɔ sira fɛ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a ka fanga a b'i bɔ Iran ka wa a b'a to yen de Donald Trump b'o sigasiga de ro bawo n'a y'i bɔ Iran jamana ka tajuru sara bere bi farinya Ameriki jamana de caman na fa kunnafoni diso politiko de ye kɔrɔfɔ lase k'a ye min minɛ ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmaaya so kɔnɔ bawo ko ni kɛlɛ kɛra kɛ fɛn ye Ameriki ni Iran cɛ Ameriki jamana de sata na caya n'o dun kɛra o ye farati ye. Donald Trump u ko kalata siya min ma ko min manda i kan ka kuma min kɛ fanga na ni suru o kilancɛ mɔ kalata dɔ bi kɛ Ameriki jamana kɔnɔ o min manda kalata in o kan ka kɛ Novembre kalo Ameriki jamana de sɛbɛkɔrɔ faale ani Iran cɛ kɛlɛ lɔ mɔgɔw na ɲugun Donald Trump la wasabulon min n'a ka fanga ɲini dɔndenw ka ca o kɔnɔ Chambre des représentants ni Barack Obama ka fanga ɲini dɔ les démocrates ye o minɛ u la Donald Trump ka fanga bi kɛ farati kɔnɔ sa bawo u bi sɔn ka wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ ko ka jigi ka bɔ fanga na ni dun ka maa manja wasabulon in kɔnɔ ni wuli ka jɔ kɛra i nɔfɛ k'u bi kɛ i la. Donald Trump b'a dɔn k'a fɔ Iran lamini na Ameriki jamana ka nafasɔrɔ siraw bɛɛ o dɔ ye Saudiya jamana ye o dɔ ye Iraki ye o dɔ ye Qatar jamana ye o dɔ ye Kuwait ye o dɔ ye Émirats Arabes Unis ye Ameriki jamana ka nafasɔrɔ siraw bɛ nin bɛɛ lajɛlen lɔ. Tiɲɛ don Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ ka ja nka nafasɔrɔ siraw minnu bɛ Iran jamana dafɛ Iran jamana tɛna tɔli olu ma bonni nɔ wa nafasɔrɔ sira ninnu fana Ameriki jamana denw de bɛ u kɔnɔ. Kelen filanan kwaji kana min fɛnɛ kurunbaw bɛ yɔrɔ min Ameriki jamana tɔgɔ la Iran yan fa fɛ Iran jamana ka mugu filitaw tɛ se ka dɛsɛ ka Ameriki jamana ka o kurunbaw lasɔrɔ bawo Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn tigitigi k'a fɔ Iran jamana sɛbɛkɔrɔ labɛn bɛ a ka fanga yɛrɛ ye fɛn min ye o ye mugu filita ninnu ye n'a y'a daminɛ ni duruni mankanninw ye minnu musaka manja k'i ka kɛlɛkɛminɛn nafolomafɛnbaw si filɛ olu k'o duruni misɛnninw kunbɛn k'u yɛrɛ lacɛn o duruni misɛnninw na o ye nafolo tiɲɛ ye fɔlɔ Ameriki jamana mɔ nka Iran jamana t'a dɔ yɛrɛ k'a fɔ fɛn kɛra bawo nafolo bɛrɛ ma don o duruni misɛnninw dilali la n'a sɔrɔla k'a ka misili filitaw daminɛ n'o ye mugu filitaw ye k'a bɔ a dafɛ kelen kelen i laban bi sɛgɛ kɛlɛ ma taa yɔrɔ la i bi bala k'a ye tɔ tɛ e la bilen nafolo sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ e kun Ameriki jamana ɲɛ bɛ nin bɛɛ la politiko kunnafoni diso ka fɔ la o de kɛn bɛ ka Ameriki jamana siga kɛlɛ in kɛli lɔ bi bawo ni Ameriki jamana yɛrɛ ɲininka kɛlɛ ka daminɛ Iran ani k'a ban kana tɛmɛ tile 5 kan o kɔrɔ ye ka bundeli daminɛ ka surasiya fanga ban ka Ayatollah Khamenei diinɛ ɲɛmaaba fa ni ka jamana to jamanadenw bolo u yɛrɛ ka maakurata k'o segi ni fanga in nɔna Iran o de ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye kɛcogo t'o la. Bani Israel minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu fɛnɛ y'a jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la kɛlɛ in kɔni ni Bani Israel jamana ta fa don
misili filita mi ngacha Iran jamana bolo ne be ba do ka fa ka fanga yode akumbe mandi bani Israel be jeni Iran jamana misili filita keme bolo vla nyona bismillah ka jeno cheni bani Israel kun nga ukun vale ko ni bige fe minye fanga inga fale Iranguna surasiya nyama ya sofana Ameriki o fena ya jira Donald Trump la ka fot le duru ka fo kele mise ka ka kunje anve ando saratika DM o de nane le baragwele ya Ameriki jamana nyama Donald Trump bulu kele ingeli na kebalia adeseme ka donze ingelinda Iranga uka surasiya nyama ba General de Division Musavi tarata Iran va balatira ani ministry kabo Armeni uche kumanyonya la bawo nangume bonyana ira aya ka fo Irani Armeni be inafo wuro na fere jamana flow akaka uku tegede nyomo ugategede nyoma binani ugakono basigi akobi benye bela jamana ube kanani uka keleke mina unye anga kono maute wabina ni basigi balia de anga kono fenena akobi ashido me ka fo setike jamana umena jieka wa jiya jamana chama ndebe ki yere firi bibina ko jiya tisika kele murubai ka be jamana do damo ko mime sinabi ko Amerika jamana debe ki kala la fili oro ka kena fo nyete oro ko nyajugo nyanyuma ko fa ka sibuli jiya bela jele de ka abarata sira mi mine mebi jiya jamana ufe sigingo tero ako sango juin kalula bani Israel ni Amerika jamana farala nyonga ka kele mi nyashi Iran jamana mo ko chedo Iran jamana den jaman zara kele no asura si nyema baw doni ba minunga bara bembe nyenyini ni baw mo scientifique ani manana masumanu olude nitura kele no konga Iran jamana kele chew uye koda jugu ka fo jugu ya nyini ko kele ka ba baw ko tote ula no e bani Israel akosiki ka fo mi mena bira ka damine au ka jamana Armeni ni Azerbaijan je ni surnani donye o beye nafaye anga konomo ako Iran jamana ni Armeni siginyondo siginyonya kora dumbe ni balemaya deye Armeni nga uka ministry ya Iraka fo akadaye ani Iran jamana surasiya ka barake lakana ko nasara chamanga Kore di Nord ana jamana nyema demisenche babwani Kim Jong-un aya Iraka fo sanduru natala ana dofara akamugudila tauka kerengere ni nyana gundula mugu minu mi wele ko arme security nu teshidon befe ko nadla Kore di Nord fe ninga dofara Kore di Nord ka keleke minango ka ninga ke jie jamana ula dangoro bado ye keleke minango ta fafe Kim Jong-un yeni ngoro fo la seka beni aka fanga nyini do parti des travailleurs de Corée o kanyema ya sigi tako konono na kenede ye ako bara nunu mina damine wani bara udamine na mugu fili damime ubolo ni ukoma ko missile balistique intercontinental mugu fili tado mimise ka guni gumboli jinya kono okora ya bitu Asie Pacifique la no ye gunye ka nazara la soro wale kele ka Amerique gun la soro missile intercontinental koro yode koro masuru buluma ako mugu fili taw minyo ye ko bara bade bina ke oka halibi ko koro do ngata fe ako Kore di Nord jamana jugu nyebise ka bo ala chugo sira o sira fe ko Kore di Nord bina barake o sira de ka keleke minango ta fafe foli krenkrene beke ka nyeshi anga technicien ma fana de be dans gibi bon nga kuna funu na munu sira ka fara nyonga ka benit ma kuna fundi so nyama so fe anjaga la jelula ka benala snawa